Ami fadi mo bela jene fo mali kono mali ko kan mo bela jene fo baro ka yela ka fo amina video kun ta ka tima an la rumi ta ma barola so so kara mo ani bari an la rumi ta me jena le tres no do na tai amblem ye ama barola ami ibi je fo fa mi be wili mali kono mali ko ka jina fara adama de ka be wili le no dimashi ka yela ka fo amina dalilo di kene ka amina feno ke kene ka fami me na nyo ma de ka ke me zo jeni baro mekni kuma yimene takase kusaba nga kuma dronte nga mo kata encore boka laje ka ira ka foko don be ci so karamo ani bari bolo ka duma don mi be na nyoro mati ka different na nyoro mati ka di radio era la forfi nga amina wori di message de general de très nuit di machine na tapo no abi fo don mi ma ko na folo sababu na bi fo ali ma ko na folo bara ni aso imo ko ni no ngem na alaba an de fo ngodon ta amulo don mi me na na folo fo no te amulo nga ala na folo sababu kalfa ne ci so karamo an bari wala an farla nyonga ci saba ni ata ka laje ci saba ani ala to bi bara nyonga fe wala an ta ku fara nyonga ka ken na folo kuma kelinye ka karaba ka di moma ikra che o kara muso demden fara mababa kan fara fina fara jela amina nafolo karaba ka di na fale ma nafolo bara ni mogo be nafolo la don a kongo don nafolo bi fon fa bi yoro ni baro ni tale ko fe kala nafolo ko bara ken ma futu ni tale ko fe kala nafolo ko kono ko ami bana bloma kono ma te mi na ni ta ko kla nafolo ko ham ke to bana ke nala sona de dimashi nata amina ta nen bari na ta kene kan fasa ka doni ira nyona kene kan ka ira ga fo ne tebe so karamo ne ban tabba to no bari fana ba ta doti demzen mi me ni morido na ya ka mori ani ka ne fana tebe so karamo fana demzene tebe so ba don kono amma ira nyona fasa nala sona dimashi nala sona bari kuma bi alhamdulillah mi facebook la me ba bele jide fo ami tebe sa karamo baro kulonji alhamdulillah dimanche no bi le 13 dimanche le 13 2022 abi bi dema nala surama ne na folo badi amba paro ka barama ba ndayadi ama ba folo dimanche ni ala sonama kelsa karamo ko bora ka fo jurum ni na folo badi nala sonama mo ko mina aso ni mo ma ni soro dukulo safe neni kelsa karamo ga ya garanti di atigiti na folo ko kashkeble sabu ni soro ni na folo ko hamu ya ala ba dima ni soro madi na ya kanu dimanche le 13 2022 no bi be dimanche na toima anga nyogo so maison de jina